Amari leginwar amari. Ina masala Isa indalai kamasali Adama. Kalaku min turab suma kala lao kun fayakunu. An ka kun fayakunu verset sabanan ye nin ye. Comme an bɛ ka dalilu di a bɛɛ kan. Nin ye a verset sabanan ye mun bɛ surat Imran kɔnɔ verset 59. Suratu Imran verset 59 a b'o de kɔnɔ. I b'a wurudi siɲɛ 236 kun fayakunu jate la. Don o don chaque jour fo tile 7 su 7 n'i tilala i bɛ sarakati dɔ bɔ i mɔgɔw la an bɛna ko dɔ la n'Ala sɔnna ma Ala bɛ amina ko ɲɛnabɔ n'i sera k'a kɛ k'a laban i bɛ jɔko 2 kɛ asagafurulayi ni alamasɔli kɔfɛ i b'a kɛ i b'i ya fataw kɛ i bɛ ale fana wurudi ina masala Isa indalai kama sali Adama kalaku min turab suma kala lao kun fayakun.